Ekɔlidenw bena kalansira ta ka kɛɲɛ ni ntɛnɛndo ye Novembre kalo tile 10 san 2025 an balima aw bisimila an Malactu ka kunnafoni kɛnɛ kan. An ye nin kibaruya ninnu sɔrɔ ka bɔ minisiriso la mun ka baara ɲɛsilen don duguma kalanko olu ɲɛnabɔli ma ni o ye ministère de l'éducation nationale ye. A ye sɛbɛn kɛ kunun jumadon Novembre kalo tile 7 ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ka fɔ ko ekɔlidenw olu bena kalansira ta ka kɛɲɛ ni Novembre kalo tile 10 ye. K'aw ladɔnniya ka fɔ Octobre kalo tile 26 a kun ye sɛbɛn dɔ kɛ ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ka fɔ ko waati gɛlɛyaw kama ni o ye tajiko gɛlɛya ye ko kalandenw bena walan sɛmɛ ka waati nin kɛ sɔni lafiya ka don tajiko la. O hukumu de kɔnɔna la a filɛ ka hakililajigi kɛ ka ɲɛsin kalanden bɛɛ lajɛlen ma, kalanden somɔgɔw ale ni ekɔli karamɔgɔw ma. Ni kunnafoniya in a kɛra hakililajigi ye ni ka tila ka siga bɔ ma caman na. Sabula ni waati laban nin na ŋunuŋunukan kun cayalen don ka fɔ ko kalanta ko a tɛna se ka kɛ ka bɛn ni Novembre kalo tile 10 ye. O waati kelen a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnin kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu be yen nɔ ni olu kɔni ka baaraw ɲɛsilen don kalankow ɲɛnabɔli ma ale ni u dɛmɛjɛkuluw ko bɛɛ lajɛlen ni ce u ka cɛsiri la kalanko o hukumu kɔnɔna la. An balimaw ni kibaruya ninnu ne kun b'an bolo ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn sanga wɛrɛ.